nga cɛ bi tɛ seli ye dɛ fo n ka nin ɲɛfɔ aw ɲɛna de bi n nana nin yɛrɛ de kama fo a k'a dɔn ko bi tɛ seli ye quoi kana ɲina k'i abonné to video in ka fɔ a laban n bɛna a ɲɛfɔ i ɲɛna par A plus B i k'a dɔn ko bi tɛ seli ye an b'a fɔ jumɛn de ma ko seli an b'a fɔ la fête de ma ko seli fo an k'a dɔn ko bato ko de ye seli ye quoi silamɛya yɛrɛ jɔsen dɔ o ye seli ye ni seli fana sera an b'an seliji ta an b'an seli ni lakansara sera la même chose an b'an seli maintenant an bɛ bi don min na an bɛ k'a fɔ fɛnɛ ma ko seli o ye fili de k'a sɔrɔ an bɛ ka fête de laɲini n'i taara arabukan yɛrɛ la arabukan na fête a bɛ fɔ o ma de ko Eid i bɛ an bɛ bi seli min na aw ka fɔli la an bɛ bi fête min na nin a bɛ fɔ o de ma de ko Eid el Fitr mini wudu ye a fɔɲa bɛrɛbɛrɛ bari sabula an bɔra sunkalo la sisan donc an bɛna min nin kalo la o kɔfɛ silamɛya fête wɛrɛ bɛ yen n'an b'a fɔ min na ko seliba o fɔɲa bɛrɛbɛrɛ i b'a ye arabukan na a bɛ fɔ ko Eid el Adha a bɛ fɔ o de ma ko fête sacrifice gɔrɔli wudu donc fo an k'a dɔn ko seli ye bato de ye voilà maintenant o fɔɲa bɛrɛbɛrɛ fête fɔɲa bɛrɛbɛrɛ an ka kan na o de ye wudu ye i b'a ye a tun bɛ fɔla an ka jamana in yɛrɛ de ma kɔrɔkɔrɔma ko wuduma o ye bɔra fête diyanyeba min tun bɛ an ka jamana in miiridi mɔgɔ fɔlɔw la donc ni samiya tun banna o tun bɛ tilemaw bɛɛ kɛ ɲɛnajɛw de la i kan k'a dɔn ko a bɛ fɔ fête de ma an ka kan na ko wudu donc an bɛ fête min na bi o de ye mini wudu ye min bɛ ka na o ye gɔrɔli wudu ye bi tɛ seli ye wa ne tagara